ni toro dɔ y'i sɔrɔ walima ni dekun dɔ y'i sɔrɔ walima ni kamanagan dɔ y'i sɔrɔ ka Ala wele n'a ye ɲɛtugu ni ɲɛɛlɛ cɛ bamanankan jɛlen na Ala k'a ɲɛnabɔ aba min'o de gindo d'i ma bi wallahi ngal na Ala la jɔn si ti Ala wele ten ko kelen na fo Ala k'o dilan ay arabu kan tɛ kuranɛ aya yɛrɛ tɛ hadisa tɛ bamanankan jɛlen don bɛɛ bɛ se ka Ala wele ten mina d'i ma o aba ne y'a f'i ye siɲɛ caman ko urgent o dilancogo ani ko min di urgent ye olu dilancogo tɛ kelen n'i bɛ fɛ ka diɲɛ faama deli urgent ma ni ko urgent don aba bi ko ko la sa a b'o bɛɛ bila ni ko ko in ɲɛnabɔ siga t'o la dɛ mais n'i ye a wele ko la min ti urgent ye aba o ko bi retard ta o tumana ka Ala yɛrɛ deli i ka ko urgent dɔ la Ala ka mɛlɛkɛw bila joona k'o ko dilan ɲɛtugu ni ɲɛɛlɛ cɛ min'o Ala deli f'i ye bamanankan jɛlen na bamanankan jɛlen aba nin tɛ sɔsɔ dɛ wa nin tɛ kɔrɔ maa o maa ye nin kɛ billahi Ala b'a ɲɛnabɔ aba ni tɔɔrɔ dɔ cunni kan i yɛrɛ ɲɛ t'a wuli cogo la fiyewu walima i mako bi fɛn dɔ la Ala k'o dilan i ye i t'a dilan cogo dɔn sin dɔrɔn i ka seliji ta n'i ye seliji ta taa arakan 2 seli n'i ye arakan 2 seli n'i tilala aba i b'i dama kasi Ala la salamu bilalen kɔ i b'i tigɛ kɔrɔta i b'i tigɛ 2 jan sanfɛ i b'a fɔ bisimilahi ne bi e Ala deli e Ala min ye danfɛn bɛɛ da ni e bi danfɛn bɛɛ fatu e Ala min ye diɲɛ faamaw da ka diɲɛ fantanw da Ala i k'a dɔn bi ne ye diɲɛ faamaw to yen ka diɲɛ setigiw to yen ka diɲɛ bonyetigiw to yen ka diɲɛ jɔyɔrɔtigiw to yen mi e Ala ka da kɔngɔ bi Ala mi e deli nin tɔɔrɔ in bi ne kan ni kamanagan in bi ne kan ni dekun in bi ne kan mi deli k'a ɲɛnabɔ Ala i ka k'i ka kiraw kama kira o kira cila e Ala fɛ kira 313 Ala a k'olu bɛɛ ka Ala deli kama a k'u ka Ala bato kama a k'u ka Ala wele kama a k'u ka ɲumanyaw kama i ka ne ka nin ko kelen in dilan nabi ɲuman 124 m'a ɲini e Ala fɛ a kɛ olu kama u ka Ala wele kama u ka Ala bato kama Ala i ka ne ka nin ko kelen in dilan m'a ɲini e Ala fɛ i ka k'i ka Alaya yɛrɛ bonya kama ne ka nin tɔɔrɔ in i k'a wuli m'a ɲini e Ala fɛ mɛlɛkɛ o mɛlɛkɛ bi sankolo ni dugukolo cɛ min bi e Ala wele minnu bi layilaw fɔ kɛ minnu bi subhanallahi fɔ kɛ minnu bi Allahu akbar fɔ kɛ minnu bi sɔli i ka ciden kan Muhamadu Mustafa Ala a kɛ o mɛlɛkɛ ninnu ka Ala bato kama a k'u ka o Ala welew kama i ka ne ka nin ko in dilan mi e Ala deli mɛlɛkɛ minnu sunnen don e Ala ye minnu te turulen don e Ala ye minnu kunbere minɛnen don e Ala ye m'a ɲini i fɛ a kɛ o mɛlɛkɛ ninnu kama i ka ne ka nin ko in dilan i ka mɛlɛkɛba 4 Jibirila Mikaela Azraila Israfila a kɛ olu kama Ala nin tɔɔrɔ in bi ne kan ni makoya in bi ne na Ala o ɲɛnabɔ n ye i ka kɛ i ka kurusiyo kama e Ala sigilen don chaise min kan a kɛ o chaise bonya kama ne ka nin tɔɔrɔ in i k'a wuli i ka chaise sigilen don larouche min kan m'a ɲini e Ala fɛ a kɛ o larouche yɛrɛ bonya kama nin tɔɔrɔ in bi ne na ni makoya in bi ne na Ala m'i deli o ɲɛnabɔ n ye
maaba o maaba tɛmɛna waliju o waliju tɛmɛna dɔnniba o dɔnniba tɛmɛna alajɔn o alajɔn tɛmɛna ko olu ye e ala bato olu selila e ala ye olu suna e ala ye olu ka jaga u ka nafila seli u ka kuranɛ kalan u ka wurudili ala mi deli i k'a kɛ o kama ne ka nin ko in i k'a dilan o tuma aba n'i ye nin bɛɛ fɔ i bɛ sɔrɔ ka na kun cɛ ni ala kira tɔgɔ ye i b'a fɔ ala mi deli i k'a kɛ kiraw ɲɛmɔgɔ kiraw kuntigi kira laban ani kira fɔlɔ muhamadal musofa i y'o min kusaya dali la ka tɛmɛ i ka danfɛn bɛɛ kan i y'o min kanu ka tɛmɛ i ka danfɛn bɛɛ kan ala a k'i ka o muhamadu kanu kama i ka ne ka nin ko in dilan aba n'i tilala nin na o mu i ɲɛda la n'i tilala sa n'i tilala pewu ni warimisɛnnin b'i bolo o ta i k'o di fantan dɔ ma walima malo dɔ san i k'o di dɛsɛbaatɔ dɔ ma walima kaba dɔ san i k'o di fantan dɔ ma walima kɔnbilɛnin kelen ta i ka finiw na i k'o di garibu dɔ ma ni se min b'i ye dɔrɔn n'i tilala ni ala deli la o saraka bɔ ala ye wallahi billahi aba cɛ o cɛ ye ala deli tan ko kelen na e ala billahi ala b'o ko kelen dilan kana siga o tuma maa min mana ala wele n'i tulo donna nin kumakan na yanni maa o maa ye nin kumakan mɛn aba i jija i k'a jɛnsɛn dekunbagatɔw bɛ yen aba sɛgɛnbagatɔw bɛ yen u t'a dɔn u b'u kungo fɔ jɔn ye a f'u ye ko ala dun nin d'u ma bamanankan jɛlen tan u ka ala wele n'a ye ngali na ala bonya na ala b'a bɛɛ dilan ayi ala ye dɔkitɛriw ka dɔkitɛri de ye aba nin ye ko urgent di cogo de ye ala ma n'i y'a fɔ ala ye tan ala yɛrɛ bɛ sin ka mɛlɛkɛ dɔ karabati ala billahi o bi n'i ka ko ɲɛnabɔ o tuma a faamu ko ɲuman ala k'o dan bɛɛ ma ala k'o kɛ ala y'a bonya kama kira kanu ko sɔn sɔli ala nabi o tuma maa min mana ala wele ni nin ye yarabi ala k'a ɲɛnabɔ ala k'an ka kamanaganw ban ala k'an ka tɔɔrɔw ban ala k'an ka dekun ban ala k'o kɛ ala y'a bonya kama sɔli ala nabi ala k'an garizigɛw dayɛlɛ ala k'an den barikamaw d'a ma ala ka kɛnɛya sabati an bɛɛ kan ala k'o kɛ ala y'a bonya kama muhamadal mustafa kanu ko sɔn sɔli ala nabi haza wa salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Amin.